an balimaw ni ɲankuma bi kibaran m'an bolo kala sama o de kɔni ko tamaba min tun bolodalen bɛ an ka jamana faba kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ ayiwa ale kɔni ma se ka kɛ sibiri tɛmɛnen ayiwa kibaran minnu sera ma nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko kabini sibiri sɔgɔma joona kɔni an ka finitigiw kɔni tun bɔra ka bɔlɔn kɔnɔna belebelebaw bɛɛ minɛ ayiwa walasa ka se ka nin tamaba in kɔni bali ayiwa min yɛrɛ ye ADP Maliba ni o ye parti politique an ka jamana kɔnɔ o ka siège la yen kɔni ye jamana an ka sinamatɔnw bɛɛ ka ɲɛmaw ale ni ayiwa jamanaden jɛkulu ɲɛmaw dɔw kɔni tun bɛ yen yɔrɔ in de la k'u to yen yɔrɔ kɔni na yirala k'a fɔ kɔni ko finitigiw taara u sɔrɔ yen ni ka gazi kɔni fili u kan ayiwa yenmaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko mugujugu yɛrɛ tun ni o ye marifakisɛ ye ko dɔw yɛrɛ kɔni yera yen yɔrɔ la ayiwa ko kɔni na an ka jamana minisiri ɲɛma kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko marifakisɛ yɛrɛ kɔni foyi ma ci ayiwa mankan ninnu kɔni na an bɛ se k'a fɔ kɔni ko olu kɔfɛ mɔgɔ 25 kɔni de joginna minnu na yɛrɛ ko polisi kelen yɛrɛ b'a la ayiwa minnu joginna yirala k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna tun taara koma la wa min yɛrɛ ye Mamadu Igor Jara ye ni ale ye minisiri kɔrɔ ye wa maa dɔ min kɔni y'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya kalafili min bɛna kɛ ni y'i kanbɔ o la ale kɔni ale fana tun bɛ joginnenw na a yirala k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ si ma sa nin ko in na nka a mankan ninnu kɔni senfɛ tiɲɛni caman kɔni kɛra ko k'a d'a kan kɔni mɔgɔw joginna ani mɔgɔw dɔw ka minɛn dɔw kɔni ni mobiliw ni fɛn wɛrɛw ani ADP Maliba siège yɛrɛ minɛn caman kɔni tiɲɛna nin senfɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yira la fana k'a fɔ kɔni maison de la presse ni ale ye jamana kunnafonidilaw ka bulonba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin marche in kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kunnafonidilaw ye ko olu yɛrɛ y'u ta sɔrɔ ayiwa mankan ninnu na ko k'a d'a kan an ka finitigiw dɔw kɔni ye i ɲɛsin an ka kunnafonidilaw ma ni k'u bali k'u ka baara kɛ ko dɔw yɛrɛ ye ayiwa gazi kɔni ta k'a ɲɛsin an ka kunnafonidila minnu tun bɛ ka jaw ta ni ka se k'u ka baara bali ko tuma dɔw la yɛrɛ u y'a ɲini ka u ka minɛnw ni kameraw ni mikoro ni fɛn wɛrɛw b'o la ni ka u minɛ o la ko an ka kunnafonidila dɔw yɛrɛ bɛ yen ko olu yɛrɛ cira an ka finitigiw fɛ ayiwa min ye maison de la presse ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin wale ninnu kɔni olu b'a kɔn wa ko ninnu kan ka dabila an ka jamana kɔnɔ walasa bɛɛ fanga ni o ye démocratie ye u bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la